tan ani wolonfila Bamako ana lamini na bi alamsa janvier kalo tile 17 sanba fila ani 25 Malikura kɛnɛ sigikanw ye nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Arabadona President Biden ye kangari gɛlɛnw gosi ka bɔ l'Amérique masayaso bureau Oval kɔnɔna na a ka nin sarangani ninnu ye dansigi ye a ka san caman politiki baaraw la ka fara san 4 jamanakuntigiya minnu kuncɛra ni Donald Trump ka sugandiliw ye kalataw senfɛ min yɛrɛ bɛ labɛnw na k'a ka qualificationw kɛ tile 2 nata ninnu na a siɲɛ 2nan na an bɛna VOA ka kunnafonidila ka laseliw lamɛn a kan. Bani Sarala ye jalakiliw bila Hamasi kan k'u ye bɛnkan laselenw kunungo ka kɛ ni maramafɛnw sɛmɛliw ye Gaza ani mɔgɔ welekelenw labilaliw ye lasigi kɔ. Bani Sarala ye gosili kɛ kunun kokura Palestine kan sani fanga tigilamɔgɔw ka tɔnsigi kɛnɛsigi ni ɲɔgɔn cɛla la ka danatigɛli kɛ kalo 15 kɛlɛbanw na. Gɛlɛyaw bilala dayirimɛminɛnw kan Niger jamana la min ɲɔgɔn famana ka ye ɲɛ la fasoden caman ye a yira k'a fɔ ko ka da CEDEAO ka gɛrɛntɛliw bilaliw la jamana kan ka fara lakanabaliyaw kan k'o kɛra sababu ye ka gɛlɛyabaw bila dayirimɛminɛnw sɔngɔw kan suguw kɔnɔna la. Nin kunnafoni ninnu de bɛ an bolo bi alamisadonya in na kuruba la min bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlen wɛrɛw kan ka tɛntɛ aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna la. Aya danse an ka kɛnɛ kan ka foli lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔgɔlen b'an ka nɛgɛw la nin waatiw na ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye a ka baarabilaw sarankali labanw senfɛ Arabadona ka bɔ l'Amérique masayaso bureau Oval kɔnɔna la President Joe Biden ye kangaridaw kɛ ka kɛɲɛ ni nafolow ani fangaw farali ɲɛgɛnw kan kɔlɔlɔ juguw ye. President Biden bɛ ka a ka san caman politiki baaraw ka fara a ka san 4 jamanakuntigiyaw kuncɛ ni Donald Trump ka sugandiliw ye kalataw senfɛ min yɛrɛ bɛ labɛnw na k'a ka qualificationw kɛ tile 2 nata ninnu na. An ka George Atino lamɛn Pasti Wida Kuchara VOA ka kunnafoni sɛnsɛla ka laselikanw kan. Joe Biden kan ka bɔ États-Unis jamana ɲɛmayaso la janvier kalo tile 20 wa a ka dantigɛli laban senfɛ arabadon su a ye kangari gɛlɛn da. The dangerous concentration of power. An kan k'an janto fɛn mun na o ye ka fanga bɛɛ ta ka di maa damadɔni ma ni olu ye waritigibaw ye sabula o kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ. Waritigi fanga o ye fɛn ye an kan k'an janto mun na mun bɛ ka dankari États-Unis ka bɛjɛ fanga la wa o bɛna dankari an ka hakɛw ani an ka yɛrɛyeya la. Our basic rights and freedoms. Joe Biden ale ma sɔn ka perepela tigɛ a bɛ fɛ ka mun fɔ ka kɛɲɛ ni waritigi fanga ye nka États-Unis waritigiba dɔw i n'a fɔ Elon Musk olu kɔni ni Donald Trump ka surun kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ Joe Biden ale ma a Mark Zuckerberg Meta Facebook ani Instagram tigi tɔgɔ fɔ a ye yɛlɛko bɔ o la sabula ko o tiyɛ in ko o ye dan sigi kunnafoniw sɛgɛsɛgɛli la a ka bɔlɔlɔ forobakumayɔrɔw kan. Kunnafonidisow barika bɛ ka dɔgɔya kunnafonidilanw bɛ ka tunu wa bɔlɔlɔ forobakumayɔrɔw olu tala ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ bilen nkalon de b'a la ka se sɔrɔ tiɲɛ kan wa o bɛɛ bɛ kɛla wari ani nata de kun kɔrɔ. Joe Biden ale y'a ka fanga kun cɛ sira ɲuman dɔ kan ka kɛɲɛ ni États-Unis kɔkan kow sabula bɛnkan sɔrɔla Israel ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni maaw ye minnu tun jagoya minɛlen bɛ Gaza o bɛnkan fɛɛrɛ minnu bɛna waleya fanga kura ka sarati kɔnɔna la. O de to n y'a ɲini n ka baarakɛɲɔgɔn fɛ ko u ni fanga kura maaw k'u ka u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka baara kɛ a kan ka kɛ tan ni. Bataki sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun carila Joe Biden ale y'i kanbɔ ka kɛɲɛ ni a ka fanga daminɛ ye o mun kɛra Covid bana hokumu kɔnɔna la ka fara o kan a y'i kanbɔ fana ka kɛɲɛ ni janvier kalo tile 6 wulikajɔba ye mun kɛra Donald Trump kanubaw fɛ ka ɲɛsin États-Unis Capitol wasabulon ma sabula o maaw tun ma jɛ ni san 2020 jamana ɲɛma kalata jaabi ye o mun ye sɛbɛya di Joe Biden ma. Joe Biden ye fanga bila sarati kelen dama kɔfɛ ka sɔrɔ 100 sarala mɔgɔ 39 olu y'a jira k'a fɔ ko olu jɛra n'o ye gɛlɛyaw ka fɔ la. If Trump is really proves to be ni Donald Trump ye dankari bɛjɛ fanga na i n'a fɔ Joe Biden ani demokrati dɔw y'a fɔ cogo min na o kɔni na maaw bɛna fɔ ko a ka kumakanw waleyala nka ni Donald Trump ka fanga kɔni kɛra a ɲɛma hali n'o y'a sɔrɔ a ye gɛlɛya damadɔni sɔrɔ nka n'a sera ka ko ɲɛnama caman kɛ o fana na maaw kɔni hakili bɛna to Joe Biden la dɔɔni ka kɛ ni a ka baarakɛlaw ye. I think Biden will be more remembered for what he actually accomplished. États-Unis jamana ɲɛmayaso ka fɔ la Joe Biden kɔni ye baara kɛ fana walasa sɔrɔko ka se ka yiriwa. hali n'o y'a sɔrɔ Joe Biden ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ walasa ka se ka dɔ bɔ États-Unis ka kɔkanko baaraɲɔgɔnyaw la a kɔni jarakilen don sabula ko a ye États-Unis sɔrɔsiw sama ka bɔ Afghanistan teliya la ka sɔrɔ a tun ma labɛn ko ɲuman. Joe Biden y'a ka dantigɛli yɛrɛ kuncɛ ka jamanadenw fo sabula ko u y'a to ale sera ka baara kɛ.
ne dalen bɛ nin jamana in na sabula ni jamana in sinsinnen bɛ jamana jɔsenw olu labatoli de kan ani ka jamanadenw ka hakɛw lafasa sisan aw de kan ka baara kɛ walasa k'o lafasa koɲuman. sisan b'an semafa ka taa banisirala ale ye jalakili bila Hamas kan k'u ye bɛnkan minnu laseliw kɛra kunungu ka kɛɲɛ ni maramafɛnw sɛmɛliw ye Gaza ani mɔgɔ welekelenw labilaliw ye lasegin kɔfɛ ayiwa kunungu gosili kura kɛ Palestine kan a ka kumaɲɔgɔnya ninnu olu kɛnɛw sigi kan ka sigi wagati ninnu Mariam Traoré. Bi alamisa sɔgɔma Israel jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u b'a fɛ ka layidukan kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ jamanaw fɛ minnu bɛ kɛlɛban na u ni Hamasi ka finitigijɛkuluw cɛ walasa u ka se ka sɔn bɛnkan o lawaleyali ma. A bɛnkan lawaleyali tako fɔlɔ bɛna kɛ karidon min bɛna kɛ ni mɔgɔ minɛlen 33 n'o ye otajiw ye minnu bɛɛ lajɛlen ye Israel jamanadenw ye k'u fale Palestine ka jamana maa minɛlen 1000 ɲɔgɔnna ani ka dɔ fara baɲumankɛ o lawaleyali baaraw fɛnɛ siraw kan. Israel jamana ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ale ka cakɛda so ka fɔla ko Palestine ka ni finitigikulu minnu bi wele ko Hamasu sɔnna u ka hakilina dɔw ma ko minnu baara dɔw kan ka lawaleya waati labanw kɔnɔ. Fɛn min ye Hamasi ka finitigijɛkulu ye olu ka ɲɛmɔgɔba Sami Abu Zubri kɔni ma sɔn a bɛnkan lawaleyali hakɛ dɔw ma k'u ka kulu kɔni bɛna a sɔnni sigilen to ni bɛnkan in kumakanw kan. O waati kelen na Israel jamana ka wulikajɔ o fanga tun bɛ ka bonya n'u ka sanfɛmugu forontaw ye ka taa bande Gaza kan u ka jamana kɔnɔna lakana minisiriso o y'a lase cogo min. O wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye ka mɔgɔ 73 bɔnɛ u nin na. Nin waleya in kɛra kabiri bɛnkan lawaleyali hakilinaw tun sigira sen ka arabadenw wula fɛ. N'o kɛra ni dɔ farali fɛnɛ ye Israel jamana finitigiw ka mugu fodon kan ka taa bande Gaza kan. Bɛnkan hakilinaw lawaleyali kunnafoniw dilen kɔfɛ Qatar ni États-Unis jamana fɛ. Olu minnu ye kɛlɛban jamanaw ye ka fara Egypte kan n'u tun y'a yira k'a fɔ ko hakilina sirakuraw bɛna sɔn ka lawaleya ni bɛnkan lawaleyali ye min baaraw tun lasumayalen don nin ye o san kelen ye. N'a bɛ ka kɛ ka kɔn Ameriki jamanatigi Joe Biden ka fanga bilali ɲɛ ka bɔ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ min jamana fanga bɛna segin tɛnɛn natɔ janvier kalo tile 20 jamanatigi kura sugandili Donald Trump ma. A koɲɛ ninnu lawaleyali kɛra ni folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ jamana faaba camanw fɛ ka fara diɲɛ tɔngulubaw kan. A ka ca ni Palestine jamanaden ba camanba de ye minnu bɛɛ lajɛlen tun bolila ka bɔ bande Gaza la kabiri fitinɛ daminɛna u ni Israel jamana ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛlɛ min yɛrɛ ju bɔra Hamasi ka finitigijɛkulu ka dangarili la ka taa Israel jamana ma octobre kalo tile 7 san 2023. An bɛ taa laginɛkaw fɛ yen nɔ olu ka jamana ka fanga garadabagakulu dɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dansigi kɛ u ka baaraw la furancɛ fanga kɔnɔna la mun de ye o waleya yaasa ka jaabi sɔrɔ a la an ye wele bila Sulemani Suza Konate ma ale ye laginɛ fanga garadabagakulu Alliance nationale pour l'alternance et la démocratie olu ka kuma latɛmɛla ye a b'an bolo directement na an ka plateau kan nɛgɛ kan an ka foli b'i ye Konate Sulemani. Ayiwa sisan ɲininkali fɔlɔ ye min ye mun de kama aw ko aw ka tɔndenw olu k'u ka baara ɲɔngiri ka bɔ furancɛ fanga kɔnɔna la. Surasi na masaya tani Laginɛ commencement de sera Laginɛ ka den kan ka baara min kɛ na auto bɛna élection organisée ko ma ka la édition ta Laginɛ kan ye ne ba ma fana de no baara o foyi madame na a tora cɛ ni CEDEAO wara bɛnkan kelen ma k'a di élection organisée ka pouvoir décider ma 31 décembre 2024 i b'a ma fana baara foyi fɔ ni rapport o kɔnɔ an tɛ surasi mal dabila kuma rɔ bibi nɔ Dumbuya n'a ye transition président ye a t'a fɛ ka bɔ masaya la dun élection kuma tɛ Laginɛ tile filani mɛ nɔ donc an ka ɲa yira ka depuis avril le tile 12 an ka ɲa yira ka Laginɛ kal la ko ni 31 décembre cɛ la élection ma organisée an bɛna kana bɔ ka ɲa yira ka ko an tɛ CNRD reconnu la wutu ko CNRD tɛ mɔdi bolokɛ mo mɛn na mɛn di élection organisée la ɲɛ Laginɛ kɔnɔ Laginɛ ka den di bɛna muso ma ou bien cɛ ma mɛn di na jamana la wala ɲɛfɛ ɲamu o bolo ma an ka manifestation organisée janvier tile 6 la mo saba nara fa bolo mo fa la an bibi no an dio kan ani kelen mɛn yal bolo kasokina wole bɛɛ kosɔn an ka papier la bɔ kunun ka ɲɛra ka Laginɛ kal la kan ka moment na wa transition baara kama
bibi namba cobra salma pasambra yani momenyo na Afrika jamana la wanyefa Afrika demokrasi se madana jamana ko Afrika election organisée na jamana ko aywa basite aywa katemene alisa nyiningali anye kolosili ke ka yira aye ka fo mo togotigi ba do ubeno munu fena to be transition en konnana olu ye u sembo ala aywa yala ere bulu sisan awka mo u bena son awka kuma kan numa wa bena ni papin na bo ana chaman kumarali albe kanyara kana ko nan makosiral masuro amma kosiral matiliro aliana blaro ba alwani sente la an mitina kal al tota kalawa alchenya olika donc papier boni kunu bibi no mo chama mo flabra bo ngolo ani tol fona makom na bin chin ibamba fene utate fortune tabulu ma metro traoré ala le kare mo floti men boni sente la metro traoré ken mo leji la ginekal be bolo fani momento ba yeseria barala li ba avocala di ale le folo kanyera kaula la démission ko ambeni tre kambe no ole tre élection organisée den 31 décembre ci bibi no Miriam me sur la élection organisée côté ale a fait le carton mondial à Africa boy donc au cochon ale wantre bara men kama ci entela bara obracha dan aka wati sinyon ta ka boy nyawle ka le nakeni on fanan kana molmo al wantre bara men kama juste bara o match nyala amma ko bracha ma parti ko ay ko la parti ko le parti barak continue aywa halisa nyiningali tomi werebe ambulo ode ka don aw haklina be mun kan aw jigi be mun de kan fanga tigila mo nonu bulu ibana fune wati chama nan ka fanya kanya fanya shi yani la dine ko fo pasambe la dine kale di la dine keshi bena la dine katel ko meni ka morfata ka pouvoir iko kile morfale watila shi la matayala itafeka bu mbuto anda nyara kala ko morfatan bulu me jama ko nyambulo la Guinée donc jamal de la Guinée kanfola la Guinée kal de la Guinée kanfola la Guinée bolo finchama ne bi membre attaque dit wa bol mamot fu malong adina sisika contra chama treo bela penini alba contra ko la dan arba din kele malong contra la dan damika iba ma fene depuis sans flatami la Guinée kade mo wa pisa bani flamme bravo la Guinée kwa americani Europe taboloma si ama ye même tonaro jika même tonaro bijaka la Guinée ken jamna le di finchama ni jamna mekono boxi tambulia or jambulia fer jambulia finchama la Guinée ken jamna le di jamana marala nyumala jamana kono bembolo fintala ka ala wala slaka la Guinée kama kante ka fajika ole be ko so anko ko surati barati na tayadi surati barale kala Guinée la kanda kala Guinée kala Guinée kala bolo fen nakanda me bibi no alta fe ko le me anko min kanera kanyama am tema ya bolo tema la nana fulana ba ankana bola hona la Guinée kabel bema kamna kuna krian la Guinée kundana ka fali kalibo ali manifester kaira ka surati la ko amma ben ale bara mankan amma bema aywa anga fulibe iye ka fon alamebagaw yana ni tunye Suleiman Souza Konate ka kuma kawnye ale la Guinée fanga garada baga kulu Alliance nationale pour l'alternance et la démocratie ye kabo Conakry la Guinée jamana faba konnala awa ambe la yini ka ofeni anselinye anga kunafunu kunfolo mama ayto nege kan amban klo keremu bo saka senkana kana kunafuni to la seliu ke awi akambe soni ambafo tewa angona ambalmo ani yantuma ajirala ka foko samba fulani muganani jamana kono tala ba tan nyon de torajila ani u fana bonena unina ulu chela a chaman bora farafina gunga kosa na Mali sifi mugan de torajila na chaman be bo kay mara kono yala munde be se ka ke yasa ka dansigi jamana kono talawla munun ba nyini ka se faraje gunka munde be se ka boloda ina fo ferola yasa ka baradaw la nyinu sigi senka ni demseni shifun be bo mara munun kono aywa munun ba fo ku dado anga juma don no janvier kalo o tle tani wolonana la nenge kanye tani kono ton ka se mugana ayo so vio Africa amba fo keneka aywa mbalmaw aw jijade ni kelni akana fo ko de ni ansegine kana anga keneka ka foyena halisa ube malikura jemu kande kan kalame ka bo studio
biduru ani sabanan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na awa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye an b'an semafa ka taa Niger jamana kan a yirala k'a fɔ ko gɛlɛyaba dayirimɛminɛnw kan ale bɛ Niger jamana kan an bɛ don min na i ko bi wa ko min ɲɔgɔn fɛnɛ ma deli ka ye ko fasoden caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ma sɔrɔla CEDEAO ka gɛrɛntɛw bilali na jamana kan u ka fanga dafiri kɔfɛ ka fara o fɛnɛ kan lakanabaliya fɛnɛ o fɛnɛ nana ka na tɔ k'a la Mohamed Touré. Ni ye wadata sugu ye Ɲamɛ yan tiga foroko kelen sɔngɔ n'o ye sɛnɛfɛn nafama ye o kɛra fɛn ye min tɛ se ka sɔrɔ du caman bolo Niger ka sababu kɛ tariku nafolo sɔrɔbaliya ye min bɛ ka jamana nin gosi. N'an bɛ se ka tilera fana sɔrɔ an bɛ tilayɔrɔ dɔ mara sufɛ dumuni kama nka ɲininkali tɛ kɛ tugun dumuni ba bila labɛnni na tile kɔnɔ. Fɛn minnu bɛ na ni u ye jamana wɛrɛw la olu de sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o de kosɔn Niger jamanaden caman y'u ka dumuni kɛcogo falen. Ladamu don o ye munnu ye an bɛ ladamu ka kɛ ni kow ye ne bɛ mɔgɔ caman dɔn minnu ma ɲɔmugu dun nka u ye ladamu u y'a faamu an kan ka segin sigida ka fɛn dilannenw kan mɔgɔ caman a kɛra cogo cogo u y'a faamuya foroba baarakɛlaw famaw bɛna kɔfɛ sigida ka fɛn dilannenw kan dɔnnibaa dɔ ka fɔ la o ɲangili ninnu ye sɔrɔko cɛkɛdaw tiɲɛ pewu jamana kɔnɔ min tɛ dugukolo kan wa a gɛlɛya min dabɔra fɛn dondonni siratigɛ la ye dɔ fara fɛn caman musakaw kan kɛrɛnkɛrɛnnen la dumunilafɛnw. Kaya de muna doko shi daga Ghana mun zo kaya an sayar da mu saboda sojoji an bɛ doni ta ka bɔ Ghana o kɔfɛ an bɛ to kaya n'o ye Burkina Faso ye an bɛ sɔrɔsiw tamakɛlaw makɔnɔ ka taa Dori Burkina Faso ka bɔ yen tamakɛlaw kuraw bɛ ta Tera Niger jamana na ka bɔ yen gɛlɛya bɛ sɔrɔ yen k'a daminɛ o la fo Ɲamɛ an kawo mu Tera zuwa nan Ghana shine akwai wahala. An bɛ gɛlɛya lakika sɔrɔ fɛn tali la ka bɔ Benin ka taa Gaya Niger kurun kɔnɔ b'a kan an bɛ wari caman musaka dankan datuguli bɛ gɛlɛya lase tiɲɛna o de kama a bɛ kɛ baw ka da dɔn ko fɛnw sɔngɔ ka to sanfɛ mɔgɔ caman bɛ jagokɛlaw jalaki k'u bɛ nafa sɔrɔ o ko la u kɛtɔ ka sɔngɔ kɔrɔta o laban bɛ ban min ma. Ne jamana ka jatebɔ barada n'o ye INS o ka fɔ la nafolosɔrɔbaliya sera tariku la 115 ni 47 san 2024 juin kalo la ka sɔrɔ ka segin ko san laban fɛ wa a kan ka to sanfɛ san 2025 fo san 2026 waatiw kɔnɔ ni 504 ye ka kɛɲɛ ni jateminɛw ye minnu bɔra diɲɛ nafoloba maraso la n'o ye World Bank ye. Sisan an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ u ka jamana marabagaw olu y'a wajibiya moto bolilaw bɛɛ lajɛlen kan k'u ka salen sara nka katakatanitigiw olu ye a yira k'a fɔ ko u ye wari nafoloku min fɔ k'a sara awa ko u ka gɛlɛn olu bolo kosɛbɛ an ka Nama Jara VOA ka lasirikɛla ka bɔ Dakar lamɛn a kan. Kabini moto ka sɛbɛnko kuma fɔra Senegali marabagaw fɛ a ma bɛn mɔgɔ caman ma jango moto taxitigiw n'u bɛ wele cak-cak. U fanba ye moto qualité min tɔgɔ Jakarta dɔw yɛrɛ b'u wele Jakartaman Parcelle Zaseni kin kɔnɔ Boubacar Touré n'a ka cak-caki bɛ kiliyanw makɔnɔ ni waati na u gari yɔrɔ la a ko motow sɛbɛn sɔrɔliw ma nɔgɔ u bolo bawo a nafolo ka ca. Nous en Jakartaman la ale la c'est un peu sauce nous hein a papier la a baara ka gɛlɛn an Jakarta bolilaw bolo sabula n'an kan k'an ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bila sira ɲuman kan ka permis sɔrɔ ka carte grise sɔrɔ ka assurance fana sɔrɔ fo an ka wari min sɔrɔ o bɛ taga 50 ɲɔgɔn na o ka ca kosɛbɛ dɛ. Tout papier là le 3 là ça fait arrive 250 000 peut-être ça dépasse. O kama ko nafolo min fɔra sɛbɛnw sɔrɔli la a ka kan marabagaw ka lajɛ ka dɔ b'a la. An bɔra an ka dugu la walasa ka na duguba kɔnɔ ka baara kɛ n'a fɔra ko an ka 50 sara walasa an ka se k'an ka sɛbɛnw sɔrɔ hali ni ye kalo 3 kɛ ka baara kɛ tɛna se ka 50 sɔrɔ cɛ ni wari in cayara kojugu an b'a ɲini jamana ɲɛmajɔ ye fa ye fɛ a ka fɛɛrɛ tigɛ u ka dɔ bɔ nin wari in na n'o tɛ nin ka ca ma dɛ. Nka Musa Jallo k'ale kɔni ma gɛlɛyaw sɔrɔ sɛbɛnw ɲinini na
hali n'a ma ka sɛbɛnw bɛɛ dafalen sɔrɔ fɔlɔ. Ne kɔni ɲɛ mun dépensé a ma si 6000 yɛlɛma parce que ɲɛ taara ye an ye rendez-vous ta kɛyan ka mun na bɔ ɲara bɔ bon n'ala sɔnna ka taa mais i mun fɔ ka 6000 1000 non an kɔni ne ta a ma si wala voilà c'est bon. Abdul Job y'a ka sɛbɛnw bɛɛ sɔrɔ wa a ko nafaba de bɛ n'i ka motow sɛbɛnw dafalen b'i bolo. Moi je suis du côté de l'État France. Ne kɔni bɛ jamana ɲɛmɔgɔw nɔfɛ ni hakilina in tali kan n bɛ se k'a fɔ moto senfilatigi fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na kalo 3 kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka 5000 ale ni 600 mara walasa ka se ka t'i ka moto papiyew dilan ne ka plaki k'a la ka boli ka yira jamanadenw na k'i ka moto y'i ka halala ye. N bɛ se k'a fɔ fana a wari man caya yɛrɛ. Nafa b'a la bawo ala man kisira ni sirabakan kasara y'i sɔrɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye assurance ko walima kasiki n'o ye yɛrɛ la tagana ye. N bɛ se k'a fɔ nin waati in na ne kɔni ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ n kunya. J'ai mes papiers au complet. Musa Jallo nana ko nafa kelenw de fɔ motow sɛbɛnw kan. La papier nafa b'a la parce que surtout assurance yɔrɔ ni bolila kɔni an ma ala dal'o la ni ye stock kɛ bon assurance bɛ se ka i dɛmɛ o la quoi ni la moto tiɲɛna assurance bɛ k'i dɛmɛ ni bile sera fana assurance bɛ se k'i dɛmɛ parce que machine kɔni maa t'a i bɛ se k'o waati min na bon fanga min a ye tiɲɛ de fɔ parce que maa tɛ moto ta i b'a boli a sɔrɔ papier t'a la quoi a caman b'a la u moto boli papier t'a la a man ɲi ne yɛrɛ na moto bon papier t'a la mais ni papier ɲini bɛ ɲana. Senegali jamana mun bɛ kɔnɔ moto hakɛ min bɛ taksiya kɛ a bɛ se 400 ma n'u bɛ wele cak-cak. Marabagaw kɔni ye kalo 3 de di fɔlɔ mototigiw bɛɛ ma yan nɔ cɛ bɛ ka fɛɛrɛw kɛ ka sɛbɛnw ɲini n'o tɛ i tɛna se ka moto boli walima ka baara kɛ n'a ye Senegali. Wa sɛbɛnw ta yɔrɔ la Senegali faba la mɔgɔw 100 de bɛ na don o don sɛbɛnw nɔfɛ kabini a baara daminɛna. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sisan an b'an semafa ka taa Bamakɔ Mali faba kɔnɔna la nɛnɛ kura min binnen bɛ nin waati in na u kan o kɛra sababu ye ka yuguyugu finiw sanga wuli ne ka bɛɛ kun ɲɛsin a ma. Mariam Kuyate VOA ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan an k'a lamɛn. Ni waati na Bamako ka daminɛ sɔgɔmada yan fana ani wula ka don sukɔnɔna na nɛnɛ kɔni o barika ka bon kosɛbɛ an fɛ yan nɔ o kama sa i bɛ maa caman de ye minnu bɛ fini girimaw doli matarafa duloki borojanw pullovɛriw ani jakɛtiw fo ka taa se chaussetiw ma yaasa ka se ka o yɛrɛ tanga nɛnɛ yɛrɛ kɔlɔlɔ ma. Ne ye pullovɛri san ka di ma n y'a san denw ye n y'a san mɔdenw ye n'i y'a don k'i da n'i ma fini biri i lafiyara o. Pullovɛri filɛ nin n'i y'a don a bɛ nɛnɛ bɔ la nafa ka bon wa ni NSL tɛ kelen ye NSL pullovɛri filɛ n'i y'a don i la farakali yugu don a b'i fɛrɛ bɔ i b'a don k'i da a b'i lafiya birifini biri t'a la. Wa ni fini ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yuguyuguw la sabula maaw y'a yira k'a fɔ ko fini minnu don u kalitew ka ɲi wa u sɔngɔ ka nɔgɔn. Pullovɛri 200 150 susɛti 40 10 da bɛɛ b'a la. Ni fini girima minnu filɛ ka feere yuguyugu la a finiw bɛ bɔ jamana wɛrɛw de kan ka don yan. Wa fini min don a dɔw dolen don dɔw fɛnɛ ma don o kama premier choix ani deuxième choix ko b'a la min yɛrɛ b'a to a sɔngɔw tɛ kelen ye nka k'o bɛɛ n'a ta bɛɛ lajɛlen bɛ ɲiyɔrɔ sɔrɔ a la jagokɛlaw ka fɔ la. Ni nana ni wari mun ye ni o minɛn b'o de d'i ma a b'a daminɛ 400 ka taa se 500 600 ma hali 800 ma la ka taa ka jamana bɛ wɔɔrɔ na min nɔgɔya kɛ mɔgɔw ma kɔfɛ an ka bali tun bɛ nɔgɔya la fɔlɔ mais sisan a gɛlɛyara kosɛbɛ a ka taa san ta laban in na an ka baliw gɛlɛyara bali gɛlɛya fo ka taa k'a gɛlɛya mais o bɛɛ la an b'a bɛɛ ka ni kilanw ka se ka fɛn sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la an b'o de fɛɛrɛ tigɛ wala bɛɛ ka se ka nɔgɔya sɔrɔ cogo min. Ayiwa kunu bali tun bɛ taa joli bi bali bɛ joli la. Kunu bali mun bɛ taa 10,000 sisan o taara fɔ 10,000 la dɔ farala bali bɛɛ kan an ka bali ninnu jabɛti bali na dɔ farala bɛɛ bali bɛ san hali 20 b'a la 20 b'a la mais an kɔni an bɛ o t'an découragé baara la an bɛ ka baara kɛ halisa sɔrɔ an ka baara de don. Ayiwa sanni feere hukumu kɔnɔ est ce que sanu bɛ ka kɛ sisan kabini nɛnɛ daminɛna fo sisan. Awɔ sanni bɛ ka kɛ kilaw bɛ ka don ka d'a kan nɛnɛ waati an ka traité nɛnɛ waati. Fini girima doli o nafa ka bon kosɛbɛ ni waati in na o kama an ka baara sen fɛ sa denmasa dɔw y'a lajɛ ni ka welewelelikan bila ka ɲɛsin denmasa tɔw ma. N'u bɛ fini sa dɔrɔn k'u bɛrɛ dɛgɛ yuguyugu nin kan
parce que nafa ba de b'ale la nene in bɛ ka bɔ ni fanga ye tile filɛ in na ne bɛ bɛɛ deli bɛɛ kana pullover bolojan ninnu nɛnɛ fini fugulama ninnu k'a sa o denw ye den musomanninw ka ɔrɔbu bolojan ninnu san u ye u farikolo protéger walasa nɛnɛ kana na se ka banamisɛnninw bila u la cogoya min na so kɔnɔ e bɛ i denw protéger cogo di ne bɛ yuguyugu ne bɛ taa ekɔli la n bɛ pullover komi n yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ yan n bɛ pullover sɔrɔ fan bɛɛ ɔrɔbu bolojan ninnu musomannin minnu bɛ n bolo olu bɛ ɔrɔbu bolojan ninnu don ka pullover don a kan ka fugulan don ka sɛti don n ka cɛmannin ninnu fɛnɛ n b'u bunbun kosɛbɛ ni fo nɛnɛ waati na n'i ye jateminɛ kɛ banaw ka ca kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la murabanaw ani kankɔnɔna banaw o kama sa min ye an ka kɛnɛya tigilamaw ye olu bɛ weleweleli kan bila tuma bɛɛ k'an ka fini girimaw doli kɔni matarafa kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin kunda ani maakɔrɔ kunda ani an bɛ fini minnu san yuguyuguw la n'o ye pullovɛriw jakɛtiw ani sosɛtiw k'an ka olu sanuya ka sɔrɔ ka u don an na mariam kuyate ka laselikan don ka bɔ bamako VOA Bambara tɔgɔ la ko bɛɛ k'i wasa donnen to yuguyugu la nin ma nata Siyaka Tarawele ale ne a bɛna kuma an ye an ka farikolo ɲɛnajɛw kɛnɛw kan. Tombouctou kan de basketi ta ko 7 kɛnɛ min sigira décembre kalo tɛmɛnen san 2024 kan tigi lieutenant colonel Alaji Diko ni basketi de karamɔgɔw ye hakilina falen kɛ Mamadou Mao Traoré basketi de karamɔgɔ ka bɔ Dire a ka fɔla famille sɔrɔla ni ko denmisɛnnin fitinin ma a ka ballon fili ka taa chercher la fili cogo b'o la donc an n'olu ye falenw kɛ ni ko denmisɛnnin fitinin ma mun ma deli ka maga basket kɛ ballon na a ka ballon dribbler an ye hakilina falen caman ko la an ye faamuya sɔrɔ olu la ni ko denmisɛnninw ma sa k'u ka ballon fili ɲɔgɔn ma n'o ye passe ye an tun b'o dɔn mais an ye faamu caman sɔrɔ o fana na tuguni. Lieutenant colonel Alaji Diko Tombouctou kan de basketi tigi ye laɲini kɛ ka ɲɛsin dege karamɔgɔw ma. A ka di n ye fana san natalaw la an cadrew bɛ to ka participer an ka se k'u ye niveau wɛrɛw la u ka première division ta u ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ entraîner pourquoi pas u ka kɛ équipe nationale entraîneur fana ye nka a tɛ taa cɛsiri ani baara ko. Kan de basketi Tombouctou sifilakaw tɛ salaya Alu Kane basketi dege karamɔgɔ. Sport min don kulonkɛ don mais n'a sera ɲɛfɛ a bɛ kɛ kulonkɛ sɛbɛlama ye donc maintenant n'an ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan an bɛ kulonkɛ k'u fɛ n'an b'a fɔ o ma ko jeu d'animation an b'olu kɛ pour que n'u nana a kana kɛ basketi yɛrɛ dɔrɔn ye parce que n'i y'a kɛ basketi yɛrɛ dɔrɔn ni dɔw ye bita kɛ n'u sɛgɛnna sini u tɛna bon denmisɛnninw filɛ kulonkɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ka d'a ye donc comme a fɔ cogo min na jeu de don basketi ye jeu de donc n'u nana n'an y'u fara ɲɔgɔn kan n'an ye dɔɔnin kɛ basketi la an bɛ dɔɔnin kɛ an b'u la kulonkɛ mais a bɛɛ bɛ kɛ ni basketi hakilina de ye. Amadou Dorin cɛ basketi dege karamɔgɔ ye farankan kɛ k'a yira ko denmisɛnninw ladamu yɔrɔ don. Basketi c'est vrai c'est le sport mais éducation b'a kɔnɔna na parce que tous les enfants qui font du sport particulièrement an bɛ mun dɔn basketi la tu vois que c'est des enfants u bɛ mɔgɔw bonya parce que karamɔgɔ minnu bɛ yan nɔ olu b'u degi bonyali la u b'u degi saniya la par exemple i tɛ se ka taa terrain de basket la k'a fɔ ko yɔrɔ nɔgɔlen don hali n'i ye ji min mana in a tɛ fili ten. Tombouctou kan de basketi ye yɔrɔ ye min bɛ sɛkasi dondo caman labɛn Madame Touré Fadimata Tandina Tombouctou muso jɛkulu kafo ɲɛma. A bɛ nafa caman lase denmisɛnninw ma c'est bénéfique et surtout pour le basket kan a bɛ fɛn caman lase basket ma parce que a bɛ ka pépinière créer à Tombouctou. Musa Dao basketi dege karamɔgɔ yala Tombouctou sɛkasi dondo ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo di basketi kunda. Denmisɛnnin kunda équipe nationale. Ni t'es Bamako, c'est pas facile. Yen no équipe nationale entraînement est généralement quand daminɛ lundi la ka taa vendredi la sinon samedi. Donc Tombouctou kaw dun bɛ école la yan. Donc hali n'u ka ɲi ka taa équipe nationale la c'est pas facile. Denmisɛnninw caman bɛ yan nɔ n'u bɛ se ka opportunité sɔrɔ ka taa Bamako, o bɛ se ka équipe nationale dayɛlɛ u ye. Sinon étant ici c'est pas facile. Tombouctou kan de basketi ta ko 7 kɛnɛ in kan jɔnjɔnw dira Siyaka Traoré ka bɔ Tombouctou a seginne ka na Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la. Kunnafoni minnu kɛra u garisɛgɛw ye olu de tun ye ninnu ye bi an bɛ foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a y'a k'aw sɔgɔlen to an ka nɛgɛw la réseaux sociaux ani an ka bɔlɔlɔ sirabaw fɛ a k'an bɛn sini.